daminɛ ɔhɔ a bɛ kɛ tan tɔ de e bɛ k'a kɛ tan min kɛ a tɛ kɛ ten o ok c'est bon Mali kunnafoni jabaran lajɛbaaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ka taa se Mali kɔkan ma foli belebeleba ye aw ta ye ka sababuya kɛ aw ye sɛgɛnbali ɲinamalo de ye aw minnu b'an filɛ Mali kunnafoni TV kan ka taa se Bezu Mali kunnafoni Bezu fana ma n'o bɛ YouTube sanfɛ Facebook n'o y'an ka page Facebook ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka lajɛli ko ɲuman na bi bɛɛ ka kuma kɛnɛ ale sigira o ye kokura bɛɛ ka kuma kɛnɛ ka kuma di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka i hakilina fɔ jamana ko de don bi ani yɛrɛ wolo debu sur l'empare ma dɔ de bi ɲɔgɔn fɛ an tɛna kuma bila dagirinda la a bɛna tɔgɔ n'a jamu ni ka o fɔ ye bɛɛ ka kuma kɛnɛ kan bi an bɛna bɛɛ lajɛlen de fɔ aw ka bɛɛ lajɛlen faamuya fana ka sababuya kɛ yɛrɛ wolo debu sur l'empare bɛɛ b'u jɔyɔrɔ dɔ jamana ye ale jɔli ko la balimakɛ i ni ɲantuma Bah, Aisha Kone Kifo, diyara ye surtout que ye mɔgɔ min tɔgɔ ma ye ni an ka bonya baba kan ne ye dɔnkili dumanba da awɔ ka ɲɛsin an ka président ma n'o ye Asimi Goyita ye Mhm. n'o ye Aisha Kone Diba ye awɔ donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi a ka plateau kan Mali kunnafoni a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka plateau kan o y'a ma bi hɛrɛba ye ani nisɔndiya diyara o n yɛrɛ kama k'i fo diyara ka i ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo diyara ka Mali kunnafoni a ɲɛmɔgɔso a n'a ɲɛmɔgɔ n'an kɔrɔkɛ Afa Jalo Mhm. ka fo ka waleɲuman dɔn Amadu Jalo voilà donc o foli ye n bolo d'abord ka a ɲɛsin mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'u b'a la k'an filɛ jabaraniw kan ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'u b'a la k'an lamɛn bɔlɔlɔ fana sanfɛ k'olu bɛɛ fo u bɛɛ waleɲuman dɔn foli diyara ye an profite nin fɛ an b'a profite nin yɔrɔ fɛ k'a yɛrɛ ɲininka tɔgɔma fo n'o ye Aisha Kone Diba Aisha b'a yɛrɛ ɲininka ni mɔgɔ min y'a fɔ mɔgɔ min ma Aisha Kone tɛ fɔ i bɛ se dɔnkili la an kɔni ala y'a micro don an garisɛgɛ la a ma kɛ dɔnkilidala dɛ i y'an bila an ka dɔnkilidala dɔ bɛ boli ka bɔ studio kɔnɔ yan nɔ i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ lajɛbagaw ye ok ne tɔgɔ ko Amadu Lamine Jalo fulakɛ o bɛ wele ko Pape Jalo aha yɛrɛwolo de bɛ sɛbɛn kɔnɔna na ne jɔyɔrɔ ye secrétaire général ye bon n ye kalan minnu kɛ n ye formation minnu kɛ u b'a fɔ o ma ko économiste donc je suis économiste de formation i a fɔra ko économiste ka wari tɛ dun dɛ ah ouais bon n'a mɔgɔ caman bɛ économiste ni wariko da ɲɔgɔn kan mais o tɛ ɲɔgɔn kan ten kosɛbɛ aa ouais yɔrɔ in na kɔni ayiwa an bɛ économiste fo nin yɔrɔ la an bɛna sisan kɔni an bɛna question ni ka olu daminɛ monsieur Jalo ouais an bɛ wagati min na i komi sisan nɔ bɛɛ b'a dɔn jamana ale bɛ lahalaya min na ni wagati in na yala i b'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ ah. e yɛrɛ hakilina ye mun ye o ko la fɔlɔ Voilà donc n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ Mhm, i b'a ye k'a fɔ ko an ka jamana mhm, Ala y'a dan cogoya min na a y'a dan ka kɛ jamana ye jamana min ni fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye mhm, ka barika don nafolo kunda ka barika don sɔrɔ kunda mhm, a mana kɛ sanu an ka jamana labɛnna cogoya min na ni o yakubalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ nka i b'a ye k'a fɔ ko jamana kalifara fanga caman de ma min ma se ka fɛɛrɛ boloda min kɛ sababu ye ka sɔrɔ barika bonya kosɛbɛ walasa jamanadenw ka se ka nimisi wasa donc an bɛ nin ko in na kabini waati jan mais ka a kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn an bɛ waati min kɔnɔ sisan an y'a ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔ fɛn fɛn bɛ yen ni mɔgɔ adamaden bɛ bɛn kan o ko kan donc mais an bɛ yɔrɔ min na sisan an ka jamana kɔnɔna na nin waati kɔnɔna na surtout transition kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ kura minnu na u ye taabolo dɔ de ta o taabolo bɛ kɛra sababu ye ka gɛlɛya don ni ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu tun bɛ minnu tun bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye nafolo caman de bɔ walasa nɔgɔya ka se ka don sanni ni feere fɛnw na bon an y'a ye o kalifa commerçant minnu fana ma yanni olu fana ka o nafolo don a da fɛ cogoya min na ko bɛ se ka nɔgɔya o ye sira wɛrɛ tagama min kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛyaba fana ye i n'a fɔ hali n'i y'a lajɛ tulu sukaro k'a fɔ ko o musaka o sukaro o ni o nɔnɔ ninnu ta k'olu mara u ka magasin kɔnɔ k'u ban k'u labɔ donc de fait que tulu ma caya sukaro ma caya nɔnɔ ma caya sababu ye
ka fɛnw sɔngɔ yɛlɛ Mhm. bon n'i ye sukaro sɔngɔ yɛlɛ ka nɔnɔ sɔngɔ yɛlɛ ka tulu sɔngɔ yɛlɛ i b'a ye jagoya jaba ani fɛn tɔw fana bɛɛ sɔngɔ fana bɛ yɛlɛ farikolo fana nɔfɛ o kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya fana dumuni ko kunda bon an y'a ye fana min ye carburant ye n'o ye essence ye o ni kɔni o tun bɛ bɔ he tunga fɛ ka na an ye k'a fɔ ko parce que n ka egi taara wurusi la n ye sansi ta kun ka kɛ n ka mobili kɔnɔ n kana don a na sugu kɔnɔnaw la vraiment a ma nɔgɔn mais a yɔrɔ la est ce que gouvernement tɛ se k'a lajɛ olu k'u ka commerçant sigi sen u yɛrɛ ya bon n'a b'a la le 5 août utukalo min tɛmɛna o tile duuru yɛrɛlo débouche les remparts an ye welewele bolo da par la culture la ka ɲɛsin MINUSMA ma k'a fɔ ko MINUSMA ka kan ka jamana bila donc o sen fɛ an y'a datu jamana gɛlɛyaw la bon o kɛra vendredi bon dimanche an ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ye conseil des ministres kɛ dimanche vie ko in kan donc kɔsani na fana je crois a bɛ kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ jakabɔ kɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ walima wala fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ hali commerçant ka niveau la walasa ni jamana ye nɔgɔya min boloda nɔgɔya ka kɛ sababu ye ka ko fana nɔgɔya jamana bolo donc o fɛɛrɛ ninnu bolodara o fɛ ka ban donc n hakili b'a la an bɛ jaabi ma kɔnɔ la sisan ala k'a ko nɔgɔya misi jalo an bɛna se fɛn min ma yɔrɔ min na min ma sisan o de ye an y'a ye k'a fɔ i ye sisan walasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la ok bon a bɛ cogoya min na a bɛ fɔ ko lettre ouverte donc ka sɛbɛnni mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen min tɛ ne yɛrɛ ani président bɛɛ ka se ka dɔn kumakan minnu bɛ o sɛbɛn ninnu kɔnɔ bon munna n y'a sɛbɛn ka da kɛnɛ kan n y'a sɛbɛn ka da kɛnɛ kan ka d'a kan an ye jateminɛ kɛ kabini waati min na wulikajɔ kɛra walasa ka se ka Ibrahim Boubacar Keïta fanga ka sosori ka na ni fanga kura ye n y'a ye k'a fɔ ko kuntilinaw caman bɛ jamana kɔnɔna na mais minnu gɛrɛlen don fanga na olu ta bɛ lase président ma bon an minnu yɔrɔ ka jan président na bon ni an ma an taw fɔ an ma bon o preuve ninnu si tɛ an bolo donc walasa an ka se ka a bɛɛ ɲɛfɔ ka bɛɛ kɛ seere ye président yɛrɛ fana ka an ka kumakan kɛ seere ye walasa ni conseil fana bɛ kuma na a k'a fɔ ko ninnu fana ye nin kuma in fɔ nin waati kɔnɔna na aw ko cogo di nin yɔrɔ la donc parce que pour que jamana ka se ka jɔ ni hakilinaw ye fo hakilinaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ ɲɔgɔn sɔsɔli anw ye wulikajɔ kɛ walasa ka se ka nin sɛbɛn in kɛ mais o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jumɛn na n'i ye jamana ta k'a lajɛ i b'a ye kuntilinabaw de bɛ yen bon a to fɔra ko an bɛ taa Mali kura la ni Mali kura ko kuma fɔ jamana kɔnɔna na i bɛ sariya ko kuma de fɔ bon ni sariyaw caman fana fɔ i b'a ye k'a fɔ ko i bɛ min yɛrɛ fɔ o ye sariya sunba de ye donc Mali kura sariya sunba kura donc an y'a ye depuis waati jan depuis 2011 n'o ye ne ta ye an ye wulikajɔ kɛ waati o waati ni jamana ɲɛmɔgɔw wulila k'a fɔ ko k'u bɛna yɛlɛmali don jamana sariya sunbaw la bon an ye jateminɛ min kɛ o la an y'a ye ko u bɛ baara de kɛ cogoya min na fanga bɛ se ka kɔrɔ ka ko ka bɛrɛ bɛn mɔgɔ dama dɔ a y'a ka mɔgɔ fɛ o réforme ma se ka kɛ filanan ye min ye an ye IBK tile la parce que Amadou Aya tile la k'olu bɛ se ka ko touche pas à ma constitution bon maintenant Ibrahim Boubacar Keïta tile la ala ka hinɛ o fila bɛɛ la 2017 olu fana ye kulo bila sen kan k'a fɔ ko u bɛna yɛlɛma don sariya sunba la bon o yɛlɛma dontɔ an y'a ye k'a fɔ ko yɛlɛma minnu ba o yɛlɛma bɛ fanga caman de di mɔgɔ minnu ma minnu bɛna k'a fɔ ko maire ka wulikajɔw cayara dugukolo feere ninnu bɛɛ la bon n'a fɔra ko a sɛbɛnna sariya kɔnɔ k'a fɔ ko n'i ka dugukolo b'i bolo hali n'a sɔrɔ ni TF ba donc o kɛra 2017 tuma tɔgɔ min sigira ko an tɛ a banna bon an tɛ a banna min fana sigira o kɛra sababu a ye yira k'a fɔ ko ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la walima ka na ni jamana sariya sunba kura ye Mali kura ye fana kosɔn donc o baara minnu boloda an ye président ye kulu de sigi donc o kulu sigilen bon an ye wulikajɔ kɛ walasa ka tila k'an sen don a baara la ka d'a kan kabi waati jan an bɛ sariya sunba ko kɛlɛ min fana na bon yanni
M5 ka sigi kulu be an sigi jamana kura la donc ni ko jamana kura Mali kura o kumana fo sariya sunba kura de ka sɛbɛn donc depuis o waati la hakili jagabɔ de kun be o baara ninnu na donc o kɛra n hakili la mai kalo tile 10 ani 2020 2022 le 14 mai 2022 donc o baara ninnu kɛra donc depuis o waati la an sen kun be sariya sunba yɛlɛmani ko la bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko kosɛbɛ a baara ɲɛli la jamanadenw yɛrɛ fana bɛɛ ka se k'i ta sɔrɔ baara fana kɛko ɲuman ani a ɲɛɲini fana na donc an ye o démarche camanba de kɛ donc o démarche ninnu kɔnɔna de la sɛkulu sigira a sigi cogo ɲɛna ka da ka dafara min bɛ kulu in kɔnɔna na k'u sigi ka hakilina jakitew bɔ donc ka sɔrɔ ka bɔ ni nin sɛbɛn ye maintenant sɛbɛn min bɔra an ye k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ bɛ a kɔnɔna na o gɛlɛya min bɛ a kɔnɔna na an fana wulila parce que depuis bien avant que u ka sɛbɛn in bɔ wele yɛrɛ bilalen k'a fɔ ko sɛbɛn bɛ bɔ hakili dɔw ɲɛfɔ bon an ye k'a fɔ bon a ma ta ba la mais olu fana ye kuntigiya wɛrɛ fana ta an y'o ye de sɛbɛn in bɔlen kɔfɛ donc sɛbɛn in bɔlen kɔfɛ tile 10 ɲɔgɔnna parce que hakili la sɛbɛn in bɔra le 26 juillet ma fili le 12 juillet voilà donc sɛbɛn kɔni bɔlen le 12 octobre le 21 octobre an fana ta bɔ tile 10 ɲɔgɔnna kɔfɛ an fana bɔra ni an ka sɛbɛn ka kan proposition fana kɛ donc an ye proposition minnu fana kɛ an y'o déposer président ka niveau la CNT ka niveau la an y'a déposer cour constitutionnelle la an y'a déposer hali commission fana na mais olu ko ninnu kɛlen kɔfɛ kɔnɔna na an kɛlen ka proposition di an ko a ka di anw ye anw ni commission ka sigi walasa an bɛ ka fɛn minnu proposer an n'u ka sigi ka kuma kɛ walasa an ka se ɲɛfɔliba kɛ ka da ka bɔ kana faamuya jamana sariya sunba o tɛ sariyatigiw a labɛnnen tɛ sariyatigiw ka baara ye nka mɔgɔ minnu ka baara de nka n'a labɛnna tuma min na a lawaleyali sisan o ye kalifa sariya sunba dilanni kɛbagaw yɛrɛ ye a dilanni kɛbagaw ye mɔgɔ min ye politiki hakilina bɛ mɔgɔ minnu na olu de kan k'u sigi ka o sɛbɛn ninnu dilan ko o fɛn ninnu caman ɲɛfɔ an ka lettre kɔnɔ an ye min adressé président nka lettre in kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ yɛrɛwolo tun na ko de don donc ni ko minnu kɛra ni a tɛ bɛn a ka fisa a tant que jamanadenw ye an ka bɔ k'a fɔ ko anw hakilinata tɛ nin ye mais i ka n'i sigi k'a fɔ ko non ko nin tɛ hakilinata ye mais e hakilinata ye min fana ye i k'o fana bɔ k'o da ka ɲɛsin faransi ma an sera faransi la donc an sera faransi kɛlɛ ko gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ an tɛ se ka dɛsɛ k'a fɔ k'an bɛ fɛɛrɛ ka jamana fana jɔ donc an dalen b'a la k'a fɔ ko président ka nin baara in a bɛ ɲa a bolo kosɛbɛ donc an kɛlen a fɛn fɛn bɛ yen ni a kumana a si ma se k'a fɔ ko sariyasunba min filɛ nin ye an kunna sisan n'o ye 92 ta ye k'a fɔ ko ni gɛlɛya nin bɛ a kɔnɔ o de jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛn min dilan u bɛ bɔ ka kiritigiw kɛ ka kɔrɔfɔli kɛ ka lagosiliw kɛ mais min ye k'a fɔ ka na ni proposition tɛ yen donc o de kɛra anw ma jigilatigɛ ka d'a kan politique mɔgɔ bɛ jamana kɔnɔ i n'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ bɛ donna banabagatɔ dan ye ka mun kɛ gɛlɛya min b'a kan kɔlɔlɔ min bɛ a kan k'o de ɲɛfɔ donc o kɔlɔlɔ n'o gɛlɛya fɔli dɔgɔtɔrɔkɛ n'a ka dɔnniya de jateminɛ kɛ k'a fɔ ko ni nin kɔlɔlɔ ni gɛlɛya lamɛn ni degun lamɛn ni banabagatɔ in kan n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn ni bana in de ma yɔrɔ min na kɔlɔlɔ minnu ni gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na donc jamanadenw de bɛ na ko o de ɲɛfɔ donc o de ɲɛfɔra sigikafɔ nin kɔnɔ assistance ninnu kɔnɔna na donc o ɲɛfɔli minnu kɛra sisan politique mɔgɔ de tun kan ka wuli ka lajɛ sa ni gɛlɛya ni kɔlɔlɔ ninnu bɛɛ ta ka jateminɛ sisan o bɛ bɛn ni bana min yɛrɛ ye jamana kɔnɔna na o de ye nin ye donc o waati la sisan fura bɛ sɔrɔ ka ɲini ka kalan donc o fura de bɛ ɲini ni sariya sunba ɲuman sisan n'an ye kulu ninnu fana sigi kɔnɔna na ka ɲɛsin nin baara ma an ye gɛlɛya min ye k'a fɔ k'o ye jamana yɛrɛ bana ye c'est que n'o bɛ sariya sunba in kɔnɔna na dɔwɛrɛ tɛ sariya sunba in labɛnna cogoya la min bɛ fanga bɔsi jamanadenw la ka kalifa maa damadɔni ma n b'u sago kɛ ni mɔgɔ min kɛra président ye o tigi a ka nɔgɔ a tigi bolo o bɛɛ bɛ se ka kɛ u ka mɔgɔ ye
teri ka sɔrɔ foyi ma bɔ a la a bɛ kɛ u bolo nɔgɔya la donc fanga bɛ kuru ka kɛ mɔgɔ damadɔ ye fanga tɛ se ka kɛ fanga bɛ bosi jamanadenw na fanga bɛ dɔgɔya donc ni jamanadenw fanga dɔgɔyara u tɛ se ka jamana labara donc ni tɛ se ka jamana labara jamana bɛ to jasiliya de kɔnɔna na walima jamana bɛ kɛ fɛn dɔ de a bɛ to mɔgɔ damadɔ ta ye walima jamana ko kan mɔgɔ ta ye walima jamana ta ye olu n'u sago kɛ jamana kɔnɔtigɛ sariya sunba jumɛn bɛ se ka kɛ sisan ka bila sen kan min bɛ se ka fanga bosi maga dɔnni marikaba sɔrɔ donc u bɛ se ka jamana labara ka jamana ya yiriwa ka sɔrɔ caya fo ka na lafiya bɛ se ka se jamanadenw bɛɛ kelen ma donc an ye o de faamuya o de y'a to an ye proposition dɔ kɛ min bɛ se ka sababu ye ka jamana fanga ka lasegin jamanadenw ma donc an ye proposition wolonwula ɲɔgɔnna de kɛ o sɛbɛn lɛtiri kɔnɔ k'o ci président ma. N'o tɛ maliyɛn bɛɛ b'a fɔ ko diyasa ko nka k'a b'a yuguyaba hali n'o y'a sɔrɔ surtout an ta awɔ u b'a fɔ fana ko ni i teri tɛ cɛ fiye na k'i ti ju teri ye anw ye an bɛ kɔkɔ la joona joona ka wuli ka taa cɛ ni fu ɲɛna don la u n'a fɔ ko karisalakaw ye nin fɔ o ka fisa an ŋunuŋunu kan ka to kɛrɛfɛ o yɔrɔ la an b'o féliciter o la parce que caman b'i ka kuma fɔ ŋunuŋunu kan na kɛrɛfɛ mɔgɔ si tɛ se ka a labɔ jamana dun bɛ ka taabolo min kan nin sisan n'a fɔra ko Mali kura maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan ka i sen don a la donc ni min bɛ yen n'a man ɲi a ka kan an yɛrɛ ka bɔ an ka hakilina fo la jamana marabagaw fana k'a lajɛ u ka jamana kɔnɔdenw lamɛn o de baara fana nɔgɔya u bolo an y'a ye k'a fɔ ko sente ko a sigitɔ donc comme laɲini kɛra ko mɔgɔw ka taga n'u tɔgɔw ye olu fana ye mɔgɔ fila proposer bon jaabi min bɔra a ye k'a fɔ ko an ma ta bon n'i ye an ma ta i b'a sɔrɔ jamanaw ka tali taabolo la bon yɛrɛwolo jɔyɔrɔ tɛ a yɔrɔ la waati tɛmɛna ka jɔyɔrɔ fa jamana kɔnɔ jamana labaarali la ka sɔrɔ a ma kɛ CNT dɔrɔn kɔnɔ jamana cakɛdaw ka ca jamana kɛlɛ caman kɛ o kɛlɛ ninnu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ an bɛ bɔlɔ yɛrɛ fana kɔnɔna na ka jamana bɔ kosɛbɛ fo ka kɛ autorité yɛrɛ fana bɛ bɔ bureau kɔnɔ ka na sɔrɔ fana bɔlɔ kɔnɔ ka jamana ba labɔ ka a yira jɛma la k'a fɔ ko maliyɛnw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen wa jamana kun ma bɔ ko an ma autorité kɔ walasa ka ni kɛlɛ in bolo da fo ka tila ka victoire fo ka taa se sɔrɔ a ko la sɔrɔ a ma lettre ci parce que ni lettre in jateminɛ lettre in dɔrɔn t'a kɔnɔ par exemple n bɛna yɔrɔ dɔ ɲɛf'i ɲɛna fanga an dalen b'a la k'a fɔ ko jamana bɛ jɔ jamanadenw de fɛ pour que jamanadenw ka se ka jamana jɔ fo a fanga de ka d'u ma donc fanga min bɛ se ka d'u ma jamana sariya sunba de bɛ se ka fanga d'u ma maintenant a bɛ d'u ma cogo di ni minɛn jumɛn ni jumɛn par exemple an y'a fɔ n'i ye jamana in sigicogo yɛrɛ lajɛ i b'a ye n'i taara an ka quartier kɔnɔ walima village kɔnɔ walima hameau kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko n'i donna dugu kɔnɔ an ka dugu kɔnɔ dɔrɔn i bɛ fɔlɔ mɔgɔ min ma o de ye dugutigi ye fɛn caman tiɲɛna an ka jamana kɔnɔna na mais an ka bulon tɔgɔ ye o ye dugutigi bulon ye o dugutigi bulon jamanadenw bɛɛ ka danaya kɛ dugutigi an ka dugutigi bulon kɔnɔna na dugutigi bulon min bɛ yen o de bɛ gawo fana kelenna b'a dɔn de bɛ olu ni gawo o de bɛ ɲɔgɔn bolo ni dugutigi mɔgɔ jɔra gatigiw la a bɛ wele bila ma min b'a kun n'a kan cɛ u bɛ sigi ka fɔ k'u b'o baaraw kɛ donc a b'a yira k'a fɔ ko jɔyɔrɔba de bɛ yen an ka dugutigiw bolo du kɔnɔna na donc an ko ko pour que fanga ka se ka gɛrɛ jamanadenw na dugutigi minnu bɛ yen dɛ olu ka kɛ fanga bolofara dɔ ye donc an ko k'u kɛ institution ye donc n'a kɛra institution ye o bɛ kɛ i n'a fɔ ko état fana ji kɔnɔ fo an b'o kɔnɔna na donc mɔgɔw bɛ surunya kosɛbɛ état la donc état fana bɛ sɔn kosɛbɛ jamanadenw fana na donc an bɛɛ bɛ jamanadenw hakɛ bɛ dɔn kunnafoni ka nɔgɔ ka bɔ ɲɔgɔn ko kalama o bɛ dɔn jamanadenw b'a dɔn état ye min ye jamana fanga ye mun ye jamana fanga b'a dɔn jamana fana kɔnɔna na fo ka taa se yɔrɔ mun fana bɛ yen donc mɔgɔ si tɛ to jamana fanga kɔ kan donc tout le monde sera intéressé o ye fɔlɔ ye filanan par exemple a y'a yira k'a fɔ ko dɔw bɛ sigi cogo min na jamana kɔnɔna a bɛ kɛ mɔgɔ damadɔnin ta de donc député 147 donc i b'a ye ni parti na sisan o ye député 70 sɔrɔ hali ni ma sira fɛ dɔrɔn assemblée kɛ a tigi ta ye bon o fana ye min ye i b'a ye k'a fɔ ko n'i ye parce que député bɛ ta cercle kunda de bon n'i ye Kucala ta par exemple comme cercle
i b'a ye k'a fɔ Kosila kɔnɔna na commune min bɛ a kɔnɔ a bɛ commune 30 ni dɔɔnin bɔ bon bi bɛ taa ko de tɛ duuru ye bon village min bɛ yen a ka ca ni village 300 ye bon n'a fɔ ko mɔgɔ duuru k'i janto village 300 la a ka gɛlɛn kosɛbɛ donc anw ko sisan comme i b'a ye k'a fɔ ko ni ye village ta walima ni quartier ta n'i y'olu fara ɲɔgɔn a bɛ bɛn san 1